jɛmukan lamɛnbaa filɛbagaw ani minnu bɛ kan an lamɛn an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an balimaw an b'aw fo dantɛ foli min na minnu bɛ kan an filɛ Joliba TV News ale sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na an balimaw ni y'aw sigilen ye aw ka jɛmukan jama kodi kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye juma o juma ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa se a kanɲɛ 21 tɛmɛnen ni sanga 30 ye ni jɛmukan ye jamana dɔgɔkun kɔnɔna la baabu minnu bɛ ani kibaruya minnu bɛ yen ni olu cɛrila jamana kɔnɔna la an b'a lajɛ ka baro kɛ olu de kan an b'a dɔn k'a fɔ ayiwa kibaruya belebeleba de bɔra ka bin Mali kɔnɔna la bi conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba ye ale ye sigi kɛ bi ayiwa jumadon in na k'a jira k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'an k'a ma ko MINUSMA ale ye san 10 de kɛ Mali kɔnɔna la basigi ko la a jirala k'a fɔ MINUSMA ka baara k'a daminɛ bi la ko a banna wa u ka minɛnw yɛrɛ cɛli o bɛ daminɛ sini juillet kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila décembre kalo natɔ in tile 31 ani baabu in an bɛna an da don a la kosɛbɛ k'a walawala ayiwa kɔfɛ a bɛna kɛ mun ye maaw kan k'u sigi ka mun ni mun de kɔmɔ MINUSMA ka taali kɔfɛla la an bɛna an da don o baabu la ani fana jamana marabaaw n'o ye gouvernement ye u kan ka u ɲɛsin mun de ma ayiwa référendum baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa baara kologirinw kan ka kɛ mun ye référendum baaraw bɛɛ lajɛlen kalataw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la k'aw fo ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ye wele bila mɔgɔ 3 ma bɛɛ lajɛlen an ka kɛnɛ sɔrɔ maa fɔlɔ ye Bayisa Kone ale ye jɛkulu politique tɔn vision nouvelle pour la démocratie et l'alternance ale ye o ɲɛmɔgɔ ye Bayisa an b'a fɔ i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ i ni so. N bɛ an lamɛnbaa bɛɛ fo an filɛlikɛlaw bɛɛ n b'an ka ko invité fana fo ka Joliba TV cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ ni ɲankuma. O diyara n ye an ka maa welelen filanan o ye Ismaila Fane ale ye mouvement jamana kanu olu ka kuma lasela don Fane i ni so ale yɛrɛ n den ye. I bisimila. Jalo an b'i fo. O diyara n ye. An bɛ i tɔɲɔgɔn baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka maa fɛn fɛn sɔgɔlen b'a la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen an ka président Elhaji Mamadu Sakɔ mouvement jamana kanu tɔgɔ la an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye. An ka maa welelen sabanan o ye Mamadu Dabu Traoré secrétaire politique tɔn n'o k'a ma ko NCA Nation Commune Avance Mamadu i ni so. Nba ni so Jalo. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. E nana n ka wele jaabi o diyara n ye. A yɛrɛ diyara an yɛrɛ ye an bɛ foli lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɔra seli la sisan nɔ Ala ka basigi la jamana kɔnɔ Ala ka hɛrɛ na jamana kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye Mali ka taa ɲɛ hali bi Ala ka Mali lataa ɲɛ mɔgɔ ɲɛma minnu b'an kunna bi ni Ala ye jamana kalifa don la Ala k'a ta fanga d'u ma k'a kɛ cogo bɛɛ la walasa an bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na Ala ko k'a ka Alaya kama k'o kɛ kira yɛrɛ kanu kama wa n tɛ se ka tɛmɛ barisabula an ka commune n'o ye commune rurale de Fion ye olu maaw bɛ ko ma ko bɛ Joliba la ye kosɛbɛ ko ni nana ko n ka na ɲin'u ka foli kɔ ayiwa an bɛ Fion ka bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ Fionkaw san mara de don. San mara don an bɛ Fionkaw bɛɛ fo. An bɛ Samara bɛɛ fo ka Segukaw fo ne yɛrɛ bɔra Segu bi an tun bɛ seli la an tun bɛ seli ɲaɲaɲɛw la hakili la selikɛlaw caman bɛ yen u bɛ halisa seli senfɛ an kɔni an nana ka ban u y'a fɔ ko bɛɛ taara ka bɔ Segu ko bɛɛ taara ka bɔ Bamakɔ ko u kana segin ayiwa an kɔni an sigira n'aw ma segin ka na ma d'a la n'a ka Bamakɔ bɛ kɛ Bamakɔ ye nin y'an sigilen kɛnɛ kan an balimaw jama ko di nin y'an sigilen ye bi ayiwa conseil de sécurité n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba ale ka bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma n k'a fɔ lakana ko ma ale de ye sigi kɛ bi k'a fɔ ko a ye ayiwa yamaruya ta san 10 kɔfɛ MINUSMA kun y'o de kɛ Mali la yan basigi ko la nka yirala k'a fɔ ko bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ MINUSMA ayiwa résolution 2960 ko ayiwa MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kun y'a laɲini dɔgɔkun 2 ka kɔn bi ɲɛ k'a fɔ MINUSMA ko a toli Mali kɔnɔna la yan baasi caman de bɛ a ko la o la jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini ka fara jamanaden caman kan minnu fɛla de kun ye ko MINUSMA ka taa ani maa wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye Bakari Sidibe Derik ale kɔni fɛla tɛ MINUSMA ka tagali ɲɛ ale bɛna ɲɛfɔli caman kan ye u fɛla ye min ye nin ko la nka yanni an n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ don jɛmukan kɔnɔ Bayisa an bɛ taa e fan fɛ ayiwa bi kuma min fɔra k'a fɔ ni bɛɛ kun sigin bɛ k'a kɔnɔ dɔw ko a bɛ kɛ dɔw ko MINUSMA tɛ se ka taa dɔw ko MINUSMA bɛ taa ayiwa a ko kɔni ɲɛnamayalen filɛ nin ye MINUSMA ka taali ayiwa a donnen filɛ ba la wa kalo 6 yɛrɛ de dira u ma kunnafoni mɛnɛ e fɛ bi a y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. Alhamdulillah rabil alamin an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn Ala min ye bi jira an na ne ni n balima fila la an ka nin kɛnɛ in sɔrɔ
yani n ka don kuma na Jalo n kun y'a jirila k'a fɔ an ka parti an dusuma kasilen don parti fara association kan ni Ala y'an ka président Donari Miniji dɔgɔya n'o ye Alu Tarawele association Vision Nouvelle président don a banna Turki donc an b'a ɲini malien bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa ma parce que a ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ a ye baara caman kɛ jeunesse fana ye donc an bɛ kɛ voix ye pour que ka yafa ɲini malien bɛɛ fɛ kelen kelen Ala ka yafaw minɛ amina rabi amina n'an bɔra yen MINUSMA ka ni départ in a ka gɛlɛ a ka gɛlɛ b'a fɔ a gɛlɛyara parce que an kun ma sigi ni nin fana ye information in bɔra k'a bin an bɛɛ y'an yɛrɛ ɲininka bien avant tout ça a fɔra ko MINUSMA ka taga an ye question posé an yɛrɛ kunna ni MINUSMA tagara fɛn camanba de bɛ yen o ko bɛna kɛ cogo di par exemple n bɛ a daminɛ a fitinin na fɔlɔ parce que a dogojogoɲɛ ka ca a fitinin fɔlɔ o y'a ye minnu bɛ an maliyɛn ɲɔgɔn minnu bɛ baara la MINUSMA na ni chef de famille don ils ont fait des années u tɛ baara la Ala ye MINUSMA in na caman ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ yanni gouvernement kun kɛ MINUSMA ka gɛnni kan o kun bɛ plan dɔ bɔ ka jira an na olu ta bɛ kɛ cogo di fɔlɔ filanan o ye lakana min bɛ yen lakana in hali bi lakanabaliya in a ma sira sɔrɔ bon MINUSMA ce n'est pas parce que k'u kun tɛ jɔyɔrɔba la yan u kun bɛ jɔyɔrɔba la o kuma ka fɔ Jɔnkuda min nana n'u ye yan Jɔnkuda bɛ yen a ma sa Jɔnkuda bɛ balo la a ma sa bon ni Ala y'a kɛ n'aw nana aw ye fanga lafiri k'a fɔ ko MINUSMA ka taga bi caman bɛ yen o bɛ tɛgɛrɛ fɔ la mais caman fana bɛ yen bi u dusuma tɔɔrɔlen don aussi min fana ye an tɔɔrɔ n'an m'o faamu MINUSMA ka gɛnni n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'u référé regroupement damadɔni de ka kuma kan parce que ni y'u ka déclaration mɛn u b'a fɔ ko maliyɛnw k'u ye maliyɛnw ka kuma lamɛn ko de y'a to k'u ye MINUSMA gɛn bon maliyɛn minnu ka kuma lamɛnna n bɛ tɔgɔfɔli fana kɛ o ye yɛrɛwolo de ye olu de bɛ wuli diɲɛ don o don k'a fɔ ko MINUSMA ka taga MINUSMA bɛ jɔyɔrɔba la olu tɛ jɔyɔrɔ min da la mais yɛrɛwolo ye mun ye an k'an yɛrɛ ɲininka yɛrɛwolo créera wagati jumɛn an k'an yɛrɛ ɲininka o la activiste minnu bɛ kumaba la an k'an yɛrɛ ɲininka o nana wagati jumɛn donc Mali in na fɛn caman bɛ yen n'an ko k'an b'a fɛ a ka reçu ni cogoya tɛ an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ donc kuma lasurunya na taali a bɛna fɔ e bolo nin bɛna kɛ kɔlɔlɔ de ye Mali la yan'a ka kɛ a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye yan'a ka non a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye duti yɛrɛ t'o la a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye mais maliyɛnw a rappelé kuma dɔ la ni tɔgɔma Isa Kawujim b'a fɔ don min na k'a fɔ ko MINUSMA tɛ se ka gɛn ka taga Kawujim y'a fɔ kun de b'a la ce n'est pas parce que ko autorité in tɛ se k'u gɛn transition fanga tɛ se k'u gɛn u bɛ se k'u gɛn u y'o de kɛ fana u y'o jira mais kɔlɔlɔ min b'a la Kawujim kumana n'o kɔlɔlɔ kɔnɔna de kɔlɔlɔba de b'a la donc an ka sigi an ka tɔ lajɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma. An bɛ tila ka kuma lase i ma sisan Mamadu Dabi Tarawele bi k'a fɔ MINUSMA ye jɛkulu de diɲɛ tɔnba o de ka jɛkulu do u y'u bila ka na ko ka na ayiwa jamana dɛmɛ basigi ka se ka na ayiwa n'an ye taabolow faamu a bɛ n'a fɔ MINUSMA nana nka nafa de ma ye u la jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini u ka taa e bolo bi nin taali ayiwa yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli dɔ don wa walima nin bɛna se ka kɛ majɛ ye. Merci Diallo i ni ce i ka kuma dili la ne yɛrɛ bolo ni MINUSMA talen anw kɔni bolo ko ɲuman don n b'a fɔ ka a da kun kan MINUSMA nakun de kun b'a la a ma fɔ ko u ka ko bɛɛ man ɲi hali bi ni Nations Unies lajɛ an ka ambassadeur min bɛ yen a ko u nakunba tun ye min ye n'o ye ka jamana basigi ye n'o ye ka maliyɛnw lakana ye ko o tɔ ka jɛn b'o la nka mɛ ko o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Mali bɛ kɛ fitirikumawale ye MINUSMA ma an y'u fo u ni ce u ye baara min kɛ la wa ko min ye action humanitaire u tun b'o dɔw kɛ mais an ka o bɛɛ to yen an ka ko jateminɛ barisabula ni baara kalifali la baara bɛ kalifa i la ka
fɛn dɔw de f'i ɲɛna an kan ka s'o ma ɲinan y'an sanji mission minnu bɛ yen nɔ ɲinan y'an sanji 10 ye MINUSMA ko olu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ u bɛ ka Mali dɛmɛ pour que Mali autorité ka boli jamana fan bɛɛ kan an y'a ye Mali autorité ka MINUSMA to yan nɔ waati kɛra Mali autorité kun tɛ boli jamana fan bɛɛ kan MINUSMA yɛrɛ mɔgɔw kun tɛ sɔn kuma dɔw la yɛrɛ maliyɛnw ka gɛrɛ Mali fan dɔ la Mali armée régulière ani maliyɛnw yɛrɛ ka gɛrɛ Mali fan dɔ la ko barisabula ko n'o kɛra k'a bɛ kɛ provocation ye o caman fɔra u b'a communiqué kɛ u b'a ko kɛ an k'o bɛɛ bila don min na an bɛ accord de paix signé Bamako Alger bɛnkan sɛbɛn min nana kuncɛ Bamako MINUSMA patron monsieur de la Croix min tun bɛ yan nɔ a ye kuma dɔ fɔ bi Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so bi o y'a jaabi o k'a ma k'a ka sabali ko maliyɛnw tɛ baganw ye ni an bɛna taa kɛlɛ kɛ MINUSMA yɛrɛ ka nali an kun b'an yɛrɛ ɲininka waati dɔ la a kun jɔn ye mun de ye barisabula n'i ye mission ta minnu tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ an bɛ se ka misaliya ta MONUSCO kan o bɛ Congo a bɛ Congo ɲinɛ y'a san 24 de bi a bɛ MONUSCO sigi bɛ yɔrɔ minnu na i b'a fɔ ko Kivu i b'a fɔ ko mais n'i y'o fɔ Katanga Congo jamanaw an bɛna ɲɔgɔn faamu olu bɛ yɔrɔ min bi ni k'u ma c'est à dire que nafa fɛn fɛn b'u ka jamana kan dɔ ka taa n'a bɛɛ walasa ka hɛrɛ dɔrɔn sɔrɔ ka balo u b'a fɔ k'u ka taa n'a bɛɛ mɔgɔw ka balo dɔrɔn barisabula géopolitique internationale de bɛ yen mɔgɔw n'u ka nafasɔrɔ siraw an'u ka siraw de don u bɛ waati dɔw la u bɛ na diɲɛ jɛkulu fanga bɛ min na hali ni ye a jateminɛ conseil de sécurité sigilen bɛ cogo di mɔgɔ 15 de b'a kɔnɔ o mɔgɔ 15 la mɔgɔ 5 bɛ yen nɔ n'olu ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ n'olu sɔnna min ma o bɛ kɛ donc waati o waati i b'a ye diɲɛ jamanaw kɔnɔ u bɛ fɛnw sigi olu jamana 5 ka intérêt de bɛ jateminɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamanadenw kan alors que diɲɛ dun ye jamana 100 ani kɔ de ye mais o jamana 100 ni kɔ la jamana 5 in de sagoya bɛ kɛ kuma caman an tɔw bɛ kɛ bilasirabaga ye mais bibi in na n'i y'a jateminɛ jamanaden fanba m'a fɔ jamanaden bɛɛ caman ko MINUSMA ka taa c'est vrai dekun don baarakɛlaw ma ala ko tiɲɛ dekun don mais MINUSMA baara tɛ baara ye ko baara pérenne MINUSMA b'i n'a fɔ projet de daminɛ kan ka sɔrɔ a la laban kan ka sɔrɔ a la olu bɛ wele de ko emploi conjoncturel c'est à dire que ko dɔ de bɛ nana n'a emploi ye n tɛ nafolo min taara ka don MINUSMA la ni mɔgɔw hakili b'a la Mali kun bilala embargo de kɔnɔ embargo sur les armes yani kɛlɛ ka wuli Mali la wa kɛlɛ wulilen u ma sɔn ka embargo in wuli embargo in tora yen nɔ hali ni nafolo kun b'an bolo an tɛ se ka maramafɛn san k'an yɛrɛ défend donc olu bɛ na ka n'anw défend sinon ni défending ko don mɔgɔw bɛ yen yɔrɔ bɛ diɲɛ na minnu mago bɛ défense la bi ka tɛmɛ Mali kan alhamdulilayi c'est vrai que an mago bɛ lakana dɔ la mais MINUSMA yɛrɛ ko ale ka mandat kɔnɔna la ale bɛ yan nɔ ko ale tɛ se ka mugu ci ale ka fɛn tɛ mugu ci ye minnu nana k'u bɛ na ɲangata bi an kan na o fana ka gɛlɛn dɛ e nana k'e bɛna mɔgɔw lakana dɔw de bɛ yen u bɛ ka mɔgɔw ɲini k'u fa e ko e ka mandat tɛ ko ka olu don e n'olu cɛ ko ka mugu ci olu la o fana ka gɛlɛn dɛ diɲɛ bɛnkanw ye o ye bɛnkanw ye diɲɛ yɛrɛ y'a fɔ jamana 100 ni kɔ o de bɛ olu de sɔnna o ma olu de ko Nations Unies ka kɛlɛcɛw tɛ bɛnkan in bɛ sɛbɛn de o manci fagala ye u bɛna de kana basi kɛ o de y'u ka taabolo ye o de y'u ka n bɛna fɛn dɔ fana f'i ɲɛna wa ni hakilila n'u nana n'u hakililaw ye jamana fana sɔnna o de ma mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu kuma fɛn bɛɛ bɛ a faamuyali cogo de bolo ni i ko ne ma k'i bɛ na ne lakana i bɛ na ni basigi ye diɲɛ bɛɛ dun jɛnnen don a kan k'a fɔ ko terrorisme kan ka kɛlɛ de diɲɛ fan bɛɛ jɛnnen don o kan bi ko terrorisme bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛlɛ e ma terrorisme kɛlɛ mɔgɔw bɛ ɲina min kɔ c'est à dire sɛbɛnnikɛla de bɛ jamana an bɛ minnu wele ko jamana fitininw na dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ sɛbɛnni kɛ k'a fɔ par exemple ni Mali mago bɛ MINUSMA la Nations Unies na ka an ka fɛn dɔ ka ɲɛnabɔ dɔ de bɛ yen nɔ o bɛ wele ko porte plume c'est à dire que an ka sɛbɛnnikɛla o de bɛ sɛbɛnni kɛ n'i y'a jateminɛ ka ɲa o jamana kelen de tun ye embargo sigi Mali da la avant même que Libye crise ka wuli olu jamana kelenw de taara Libye ci k'a ci bo frontière foyi tɛ Mali ni Libye cɛ mɔgɔw si ni maramafɛnw bɔra fɛn bɛɛ b'u bolo ka yeli kɛ fo ka na u don an ka jamana kɔnɔ fo ka na ni déstabilisation ye
ni ma fili ni ma ɲina Aguelok an ka sɔrɔsiw sara san min Faransi ministre des affaires étrangères bɔra k'a fɔ ko MNLA ye victoire éclatante sɔrɔ Mali sɔrɔsiw kan Faransi de kun dun y'an ka porte-plume ye anw tɛ nouvelle nation commune kɔnɔna la anw tɛ Faransi contre la barisa anw tɛ Français contre la mais u bɛ fɛ ka min de kɛ il faut que u k'a dɔn k'a fɔ ko ni ne fɛnɛ b'an na ani balo dɔrɔn ka kan an ma foyi ɲini u fɛ ka balo dɔrɔn ka lafiya Faransi de ye anw ka porte-plume ye Faransi de bɛ na n'anw ka résolution bɛɛ hali ni résolution in Mali kun ko k'u ma sɔn Faransi ka na n'a ye mais diɲɛ jamana 15 min bɛ bi conseil kɔnɔ o ye pourtant o ye Faransi ka résolution ne boli an kan. D'accord o faamuna an bɛ tila ka kuma lase i ma Mamadu Dabu Tarawele Ismaila Fani ayiwa jamana kanu bɛ aw minnu bɛ ni ayiwa aw ko jamana kanu b'aw la nin tali in dun a ye jamana kanu wɛrɛ don aw la wa. Nin tagali an bɛ Ala fo an b'a barikada parce que n'i ye ko in ta k'a jateminɛ an ka segin fo kɔfɛ casque bleu ma deli ka taa jamana si kɔnɔ ko hɛrɛ b'a jamana kɔnɔ a tɛ yen depuis dugukolo dana donc ko tiɲɛ ka fɔ mafia tɔn de don u bɛ taa jamana kɔnɔ se tɛ jamana armée u bɛ taa jamana kɔnɔ jamana min ye fantan jamana ye wa richesse ka ca jamana dugukolo sanfɛ casque bleu bɛ cari o dugukolo de sanfɛ donc an yɛrɛ mɛnna nin ko da fɛ mais an bɛ Ala fo bi an bɛ Ala barikada donc ni ko mun fɔra bi ka yira k'a fɔ k'u ka tagali bɛ boloda k'a daminɛ sini n'o ye 1er juillet ka taa bila fo le 31 décembre la mais an ka kuma u nacogo kan dɔɔni parce que ni u nacogo ta k'a jateminɛ an ka laɲini kun tɛ olu ka nali ye o parce que déjà janfa jugu mun donna an kan ni an ka partenaire mun ni an jigi kun b'a kan n'a y'an coloniser o de nana ni nin bɛɛ ye anw da la sinon MINUSMA ko kun tɛ sen na a kun fɔra an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ni Burkina ni Sénégal ninnu ni Niger ninnu avant que MINUSMA yɛrɛ avant que MINUSMA ka na donc an ka jɛ an ka terroriste kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kun fɔra mais moyen ko de nana n'a ye parce que forme kun kana ka débloquer cogo min na kɛlɛkɛminɛnw ni ninnu ka condition bɛɛ ka se ka réunir o mun ma sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ an ye weleweleda kɛ Faransi ma Faransi ka se ka na an dɛmɛ donc o kɔnɔna la Faransi ka laɲini de kɛra casque bleu ka nalen an ka jamana kan o dun kɔnɔna la i b'a ye mɔgɔw bɛ ka Faransi ko kuma fɔ Faransi ka nafa jumɛn de bɛ se ka ye Faransi ka nafa nali la Mali kɔnɔna la mais Faransi de y'a demandé o parce que mun na mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ dɛ an tun y'a ɲini Faransi fɛ mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka Faransi ka nafa jumɛn bɛ se ka ye an bɛna don ala de minɛ o an bɛna don ala de o c'est à dire mɔgɔ ɲinɛ de kɛra ko kɔ ɲinɛ mana ka ko kɔ an tun y'a laɲini de ye dɛmɛ ka kɛ an tɔɲɔn jamana minnu kɛlen don ka an lamini n ye minnu cité sisan u ka n'a fara an kan an ka jɛ ka terroriste kɛlɛ kɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ k'a daminɛ Mali Burkina fo Niger donc an ka jɛ ka nin bɛɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o cadre de kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ défaite nana caya an kan donc an ye weleweleda kɛ Faransi ma k'a fɔ a ye ale ka na an dɛmɛ sanfɛ kɛlɛ la anw bɛ duguma kɛlɛ kɛ Faransi yɛrɛ nana bɛɛ ta k'a cɔngɔ anw kunna sa sanfɛ kɛlɛ o duguma kɛlɛ o ale yɛrɛ y'o bɛɛ kɛ fo ka tila ka na limite ta k'a da sira yira anw na mais danw yirala anw na o fana sɔrɔla jɔnniw fɛ minnu kɛra sababu ye ka kɛlɛ cɔngɔ anw da la n'o ye MNLA mɔgɔw ye n'a yɛlɛmana bi ka kɛ SEMA ye n'o y'an balima kidalika minnu b'an kunna donc Faransiya ye sisan olu ka demande kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ni anw nana don Kidal armée nana don Kidal plutôt donc olu tɛna u yɛrɛ sɔrɔ donc o de kama a y'a fɔ ka kuma kɔnɔ même MINUSMA ka ɲɛmɔgɔ kun bɛ n'a taara ni i bɛ kɛ a jaabi ala ka ɲinɛ a la o sɔrɔla ne fɛ parce que déjà i bɛ k'a yira la k'a fɔ peuple malien tɛ barbarie ye donc an dɔw de bɛ yen sigikafɔ de kana ka kɛ maintenant MINUSMA nana banamini an n'olu de ɲɔgɔn cɛ cogo mun na an si kana se si ma a ka kuma kɔnɔna la effectivement Faransi affaires étrangères a yira k'a fɔ ko MNLA sera Mali armée régulière la an ka jamana armée yɛrɛ ko MNLA sera o la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o janfa bɔra depuis o yɔrɔ la donc ni MINUSMA nana baramini de kɛra entre an ka armée ni Kidal cɛ cogo mun na an balima minnu bɛ Kidal olu ka sira kama parce que i b'a la kɔlɔsi hali n'an ka autorité bɛ taa Kidal i b'a ye k'a fɔ an ka armée tɛ a escorter ka don n'a ye donc i b'a ye olu yɛrɛ de ka armée bɛ an ka autorité kunbɛn wa u tilala ka yɛrɛ u ka déclaration bɛɛ la fɛnɛ arme lourde tɛ tugu an ka autorité kɔ ka don Kidal donc u bɛ fɛn caman yira k'a fɔ janfa jugu de bɛ yen mais an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye u k'a faamu mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ mun na k'a fɔ ko
ni MINUSMA taara minnu bɛ baara la MINUSMA la a ko bɛna kɛ cogo di mɔgɔ si ka hɛrɛ tɛ i ka balo kɛlɛ kɔnɔ MINUSMA ye affaire de casque bleu mana n'i ka jamana na affaire de don maa mun c'est à dire que tɔgɔ de b'a la k'u bɛna kɛlɛ ban alors que u bɛ ka dɔ de favoriser ni pays duuru mun fanga ka bon Nations Unies kɔnɔ n'o ye États-Unis Faransi Angleterre Chine Russie ni dɔ ka intérêt de kama donc i b'a ye k'a fɔ casque bleu bɛ ka congo mɔgɔw ka jamana kan maintenant Maliens an bɛ mun f'u ye mɔgɔ tɛ se ka balo kɛlɛ kɔnɔna la n t'i ka kuma tigɛ Ismaila Fane ani min ye Bakari Sidibe Derick ale yɛrɛ a taara ok k'a ka segin ka weleli kɛ d'accord donc an bɛ mun fɔ an balimaw ye contrat de bɛ MINUSMA la MINUSMA contrat ye san kelen ni a kɛra togo o togo hali n'an ka wulikajɔ kun tɛ MINUSMA kun bɛ taa ni MINUSMA kun taara olu kun bɛ mun kɛ donc ni donna baara min na baara min ye san kelen donc i b'a essayer ka i préparer o ko kama est-ce que bolo Ismaila Fane est-ce que jamana ɲɛmɔgɔw ye i n'a fɔ Bayisa y'a fɔ cogo min na est-ce que u y'u sigi ka miiri kosɛbɛ MINUSMA ka maa min ye san 10 k'i bolo nin cogoya la ayiwa ko ani Bakari Sidibe Derick ale ye jɛkulu dɔ sigi n'an k'a ma ko Gawo Gomno olu yɛrɛ ka wulikajɔ kun bɛnnen bɛ min ma o ye k'a fɔ MINUSMA ka tagali nafa foyi tɛ Mali kan ani Bakari bɛ ɲɔgɔn fɛ Bakari i ni su awa ni su kɔri baasi t'i la alhamdulilayi ayiwa Bakari an y'a mɛn k'a fɔ bi ko MINUSMA ka tagali kɔni o waliyara jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini wa min ye a tali yɛrɛ u ka minɛnw cɛli a bɛ daminɛ sini ayiwa e ye jɛkulu min sigi n'an k'a ma ko Gawo Gomno aw kɔni fɛla tɛ MINUSMA ka tagali ye k'a kɔfɛ ko tiɲɛni de bɛ yen i ye hakilila in kibaruya in e y'a mɛn bi cogo di comme il y a beaucoup de plus, on est à ce qu'on a depuis des années. Car ça faut que les plus de là, on va dire pour le ministre de la donc on va faire la sortie de la ministre il faut que le ministre de la Maïla, mais il y a pour le ministre de la le gouvernement de gouvernement de par exemple le gouvernement pour 2060 à Tekuma mais pour ça bali ni kolon mala am ne fait le gouvernement de meni hati ko yé donc bi ko kibara wani abina amma ko am me norla me erlali parce que moi de manière ma ni est-ce que c'est vraiment si c'est des Maliens c'est des gens qui ne connaissent pas vraiment le Mali et c'est la famille parce que comme le gouvernement est passé le mouvement, il y a association nous le donc aujourd'hui on a su que il faut faire le gouvernement même d'abord. Est-ce que vous voyez? Bon, même Mali est long. Le gouvernement de donc automatique pour la parole. Et puis, pour le ministère au Mali, généralement, Mali, population de l'communisme, c'est-à-dire au lieu de parce que beaucoup de fois seulement le Mali, beaucoup dans le Mali, parce qu'il n'y a pas de avec Bomoko, et puis avec essayé le mouvement nous quoi. On est parce que des mouvements responsables parfois ni met des meilleurs il y a également pour analyser fort. Vu la réalité aujourd'hui du pays même, ni Mamoumbe Nord au pays. Il va le ministère de l'Europe, mais ni en autorité ou mais en même autorité d'abord. Parce qu'aujourd'hui, c'est que sûr, il y a plus de 4000 personnes maliennes qui travaillent au niveau de l'administration. Est-ce que le Mali sera capable de fermer tout ce trou d'abord parce qu'il y a Barka Moutara, Momo Soldolo, Barka Mobi, Albi, le chômage est là, à deux il y a un banditisme, donc tout à l'heure. Bon, ni nous parlons de la paraka. En bas, on va insécurité mon clé. Est-ce qu'on met ça au clé? Parce que par rapport à la même mobile, on a un ministre parce que Wati n'est pas de faux parce que Mali ou est complètement national parce que ministre mandat est mort à don ou tout n'a plus à monnaie. Parce que ma chama ministre manana insécurité kata à don ta bord au télégué. Est-ce que ministre manana mal fatale ma kata mais e bolo jamanadenw bɛ ka min fɔ k'a fɔ MINUSMA nana mais u tɛ ka kɛlɛ kɛ nka e bolo u ye nafa jumɛn in se kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔrɔnfɛdugu ninnu Gawo Kidal ani Tɔnbukutu ninnu sabu caman y'a jira k'a fɔ hali MINUSMA ye an ka sɔrɔdasiw bali ka don Kidal walima u ye an ka sɔrɔdasiw bali ko caman na u y'u fereke ko caman na ayiwa jaabi jumɛn b'e bolo o la Derick? I ka question ɲɛna trop an y'o de fɔ an bɛ kɛlɛ mun kɛ MINUSMA ko la an b'a kɛ d'abord Mali de mais exemple kelen fila f'i ye d'abord
En commençant par les vols même de l'administration, les autorités qui bénéficient de ce que tout le monde d'abord. Ça, c'est un. De deux, aussi, l'administration dans les la qualifiée. Si on prend exemple, deuxième arrondissement de la police, il y a un arrondissement d'Ajo. Premier arrondissement de la police, il y a un arrondissement. Quand Fama à Ansongo, il y a un Baraké. Tous les bâtiments étatiques, éradication ou construction, l'administration là, les beaux au Baranouké. Au Védoya. Plus encore sur le plan du développement, le projet est financé comme formé, là, comme nous avons dit, ou à Baraké, dans la montée dans le nord. Il n'y a pas que c'est plus de, en tout cas, 200 et quelques projets. Il n'y a pas de reportage que les gens sont bénéficiés de formations comme matériaux du mois. Frère, en fait, le ministère de Mali, ça c'est pas vrai, ça doit être accord. C'est l'accord de l'Algérie, à bord de là-haut. Pour que Mali soit accord de là-haut. Est-ce que le ministère de Obal, le ministère de Obal, le ministère de problème dans le Mali, le ministère de problème dans le ministère, au Kélé dans le ministère. Donc, Bibi, il y a un ministère de mandat, c'est pour la stabilisation avec Mouna. C'est-à-dire que moi, demain, il y a stabilisation comme vous, c'est ça. Oui, il y a stabilisation comme vous. Non, parce que est-ce que le ministère n'a pas 100 ans, quand bilania la est-ce que Mali, à la Mali, Mogobe Basigimna, Aya Soroa. Ah, il y a Aya Soro, parce que Basi, on aurait comme pas à la femme, non, non, plus pas parce qu'il y a maintenant, il y a des gens qui n'ont pas de travail. Ils risqueront, en tout cas, des raisons dans ces groupes d'armées Mounbi. Donc, pour éviter tout ça, maintenant, parce qu'il y a chez nous, vous pour former comme l'Andouma, ou aussi la Bolobarake. Parce que, Mouna Nikele, c'est l'injustice, Ani Gelia, Chama, ou de Nikeleon. Donc, stabilisation au Bolo, quand il y aura de l'engagé ou aussi la barque au Orla, ou de Niko Chamaye. D'accord, donc Derika wati chugoya kama mi ninga laba min kila e bolo minusma tali mi flè sisan est-ce que koron fe jamana u bise ku sigini munye tali ko fe sisan e bolo gela wore bina fara gela wore ka wa ibika min fo sisan est-ce que abina ni gela wore ye parce que ko minusma semi ko chamana ye u fen chaman de la demsenu bolo dona barala u bika jiwdi mogoma est-ce que abina gela wore fara do ka wa ika jatela ne ko ne ka jete la en tant que nordisme be nord wallahi gelia koni an ka foro ma gelia bu se ke munye gelia bu se ke munye minusma se mun dala gelia foro e d'abord chômage mun bena ke foro mun tume barake ye muso ta ola bi ite barla ikete me abi o te ko la gelia ki de bobo bi eta bena solution ki de ko la foro il m'a fallu parce que pour montara à ma solution là plan donc on va faire plan fane insécurité ko en plan fanna il m'a pas à la quantité nous menacer au côté il m'a bien est-ce que tu vois parce que la présence de l'administration tellement au fane do fane au parce que au fane do fane il m'a pas bien donc à kololo gacha ça dit non mena do détail pendant d'accord mais même pour un gouvernement il y a des faux il y a association ga gouvernement mais en tant que gouvernement kele mais en bas gouvernement mu à la disposition de l'état que fait que malien on de malien on pour le tout la barre duma ma réparer puis ou bien pour barre là donc ou une solution qui mène nous va solution nous rapidement imaya donc pour Mali yemo wangu hatu to lo kosobe parce que bi aujourd'hui le nord là c'est la pays il a faut des mots meta gawo bomoko gawo meneka gawo kida gawo tumbuktu mais ala ne mislagazon nous puis au moins et en même le pour le seulement vous fait les résultats là il y a pas un préfet ou un sous-préfet ou un agent de l'état qui a promis ça de même les résultats est-ce que vous voyez mais pourtant l'état a des agents il m'a formé d'accord ayo fam pouvez para chaman ke moye woni mumbe stabilisation enfin là ni mais on est même pas moye en beaucoup mais vraiment on va y depuis ça la solution ni moye pour que gouvernement ta doni ko fe quoi d'accord ambi fo Derika ambi fo ko sebe ambi fo igani nyefoli nuna ambi lameba la donner aka fo ni kunye Bakary Sidibé nanka mako Derika lebe gawo ayo jakulu be ko mako association gomno olude ko nga wulika jokum benembe ko ministère tagali ko kololo be yala ayo baysa ibora ka minye Bakary Sidibé lame halsa ministère ka tagali ko la naya laje bibina
a kɔfɛ kalo 6 min dir'u ma ayiwa wulikajɔ minnu tun bɛ ka kɛ e yɛrɛ ye jɛkulu dɔw ta u tɔgɔ ma est ce que bi bi in na ayiwa yamara bɛ maa wɛrɛ bolo bi k'a fɔ ko MINUSMA halisa ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ka taa est ce que bi u kan ka to u yɛrɛ ma dɔw yɛrɛ ko ko u taalen min filɛ k'u kan ka kɔlɔsi u bɛ jamana ka mara de kɔnɔna la sisan ayiwa mun bɛ se ka kɛ hali sisan. Bon, ni ko kɔni banna ka ban parce que n y'o de fɔ n balimakɛ ye a da don kuma na kuma dɔ fɔ ko MINUSMA ko Faransi de ye MINUSMA kɛ tan non MINUSMA mana a yɛrɛ ye il faut que a ka faamu MINUSMA welela mais Jɔnkuda de y'a wele Jɔnkuda de taara Faransi tɛ mais a dossier traitera cogo min na a ka jan n'i ye n da don a la sisan débat bɛ ban ka sɔrɔ a ma tila a la a ko ka jan mais u welela de u ma na n'u yɛrɛ ye filanan ni welela fana ni welela ci min kama ayiwa ni jamana ɲɛmɔgɔ min wele maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ɲɛmɔgɔ Jɔnkuda tun bɛ maa wɛrɛ fɔra ale kɔ n'olu y'a ye ayiwa ci min kalifara n'o fana ma dafa dun. Il faut que mɔgɔw ka fɛn kelen faamu est ce que o fana tɛ yani MINUSMA bɛ na MINUSMA nana sɔrɔ kɛlɛ gannen don yan MINUSMA nana sɔrɔ ko bugunnen don yan MINUSMA welela ka n'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen mais ni MINUSMA nana u ko non u ma na ko k'a fɔ k'u nana mɔgɔ faga kama u nana marifa ci kama u nana de pour que kɛlɛ in bɛ se ka stabiliser cogo min na an yɛrɛ dama bɛ se ka bɛn cogo min na n'u nana baara k'o ko kɔnɔna kama moi je pense que maliyɛn bɛɛ kan ka faamu o sira fɛ fɔlɔ filanan MINUSMA y'i bolo don baara la wagati min na an bɛɛ y'a ye ko caman kɛra fɛn caman lasara fɛn baden de lasara ni fɛn minnu tɛ fa mankan kun gannen don fɛn caman bɔra mankan na fagali kun bɛ kɛ fɛn caman bɔra a la an kun bɛ G5 Sahel G5 o dun na hali sisan hali o dun na i filɛ k'a fɔ k'o lasara nka o n'a ta o ta ayiwa jalakiw bɛ MINUSMA ka fan caman fɛ dɛ. non ni jalaki in tɛ se ka ban parce que ni maliyɛnw décidera k'a fɔ MINUSMA balimakɛ Fane y'a da don a la Fane ko k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen effectivement n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen parce que ni mɔgɔw wulila wagati min na k'u ka taa de ko caman bɛ k'a kɔnɔna na politique de don fɛn baden de bɛ k'a kɔnɔna na pour que a bɛ se k'a fɔ ko MINUSMA y'a kɛ tan sinon n'a danna an yɛrɛ dama ma ni guerre in n'a danna an yɛrɛ dama ma n'an tun bɛ se k'a laban MINUSMA tun tɛ na MINUSMA tun tɛ wele yɛrɛ jango k'a fɔ k'a bɛ na donc fɛn dɔ don minɛn dɔ de don c'est vrai a jɛngɛnna mais a ma bɔn mais il faut que an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye nin ko in bɛɛ la tu tigɛ anw de y'a daminɛ n'an y'a daminɛ ne ma ba MINUSMA ka tagali ma dɛ mais an bɛ wagati min na i b'a fɔ bi de tun t'u taga wagati parce que jusqu'à présent insécurité bɛ yen jusqu'à présent mɔgɔw bɛ yen minnu ye balimakɛ y'a fɔ sisan minnu ye muso furu ye baara sɔrɔ u b'u dahirimɛ sɔrɔ baara kun t'u bolo caman nana ne yɛrɛ ni dɔw kuma na ne ka parti mɔgɔ dɔw bɛ baara kɛ MINUSMA na ce n'est pas parce que n b'ala ka MINUSMA défend o kama mais u tun bɛ condition min na nord la n b'a kalama u tun b'ala ka vie cogo min na fana n b'a kalama mais MINUSMA nana a caman bɔra chômage la a caman sera k'a fa n'a ba ta a caman sera ka bɔ manamanako la délinquance kun ka bon nord la fo k'a dama tɛmɛ mais MINUSMA ye caman bɔ o baara la o fɛn ninnu fana il faut que an k'olu tiɲɛw fɔ hali n'i y'o fɔ sisan est ce que o bɛ se ka kɛ ko laban ta ye sabu maa minnu don u nana waati ka bɔ waati dɔ la ka taa waati dɔ la a na kɛ cogo cogo kɔni waati dɔ mana se a na ban o. vous savez Diallo anw bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ u b'a fɔ ko anw ye politikitɔn ye n'o m'a fɔ ko Faransi y'an sara u b'a fɔ ko nin ye nin da anw ma o de y'a to kuma dɔw bɛ yen an ti kɔn k'a fɔ et puis ne yɛrɛ ka débat m'a dɔn n'a y'a jateminɛ ne ka débat man ca n bɛ débat kɛ n b'a a bɛrɛbɛn parce que Mali in na n'i bɔra ka min tiɲɛ fɔ dɔrɔn a fɔ k'i ye wari minɛ et pourtant bɛɛ fana ka hakilila ka kan jamana tiɲɛ fɔli la n'i welela ka kuma fɔ a ka kan i k'a fɔ parce que an ye an ka récépissé ta o de kama je suis le chef d'un parti politique an ye récépissé ta ka kuma ni problème bɛ jamana yɔrɔ min na k'a fɔ ka se ka solution fana sɔrɔ a la donc o kɔnɔna na n b'a jira autorité la ni décision in taara a tɛ se ka sigi tuguni mais mɔgɔ minnu bɛ baara la MINUSMA kɔnɔna na u bɛ n'u ka situation kɛ cogo di u ka bɔ ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye u tɛ se ka to tan o parce que n'olu fana tora tan o ye degun wɛrɛ de ye degun min n'an bɛ degun wɛrɛ kɔnɔ degun wɛrɛ fana bɛna fara degun wɛrɛ kan donc u ka bɔ manque de communication bɛ yen
u ka bɔ k'a tiɲɛ fɔ ani minnu b'a la ko yɛrɛ wolo dɛ ma grande surprise aussi de voir un journaliste soit disant un journaliste Abdou Niang ko ye ministre da la kunu ko ministre ka taa minnu ye IBK ka régime kɛ minnu kun b'a la ko non ko IBK ɲɔgɔnna tɛ ni aw nana IBK ka fanga dafiri olu mɔgɔ kelenw fana de b'aw nɔfɛ ka tila ka taa fɔ ko non ko ministre ka taa ka bɔ an da la il est temps que jamana ye fɛn dɔ bɛ yen an k'an sigi an yɛrɛ dama k'a lajɛ an k'a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ninnu fɛn o fɛn bɛ yan NCA partenaire don ni n'u ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn jama jigi fana Elhadji jamana kanu Elhadji n ka mɔgɔw don même Mayi Ɲare n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn mais n b'a dɔn fana mɔgɔ minnu don jamana in kanu b'u la n b'u dɔn donc u b'a la ka fɛn o fɛn fɔ ta c'est vrai peut-être que n balimakɛ fana ye ONG ɲɛmɔgɔ ye n t'a dɔn ni n filila donc n'aw b'a la k'a fɔ ONG de défend je ne sais pas mais en réalité ministre ka nin tagali a kan k'aw fana toucher comme a y'a toucher cogo min na en tant que politique Mamadou Dabou est-ce que ko nin t'a waati Bayisa ka kuma la nin tɛ ministre gɛnni waati a bɛ n'a fɔ nin kɔni jamana ɲɛmɔgɔw u filila u kun ka u sigi k'u miiri ayi ne bolo fili t'a la Bayisa ka kuma la bari sabula mɔgɔw kana kuma ta bi u kana ta hali transition daminɛ la ministre gɛnni ko kuma fɔra a mɛnna dɛ depuis IBK bɛ yan nɔ nka u ka jeunes bɔra waati dɔ la ko fɔ ministre ka taga b'u fɛ yen t'a dɔn ni hakili b'a la o y'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ o y'a sɔrɔ IBK bɛ fanga la o siɲɛ caman kɛra mɔgɔw kana na ko kɛ i n'a fɔ bi ko o kɔfɛ an y'o de fɔ maliyɛn tɛ fitiriwale ye u ye min kɛ u ni ce u ye dɔ kɛ mais u nakun b'a t'o ye nafolo min bɛ ka ta ka don o la n'o y'a sɔrɔ ko partenariat ko o jɛlen don bɛɛ ŋaniya jɛlen don u ko nafolo ta hali bi ka na n'a ye Mali laban ko jeunes tɛgɛ donna ca la u kana n'o nafolo ye hali bi ka Nations Unies ka na n'a ye ka kɛ dɛmɛ ye Mali ma ma ban o ma o an ko fɛnɛ partenaire fɛn fɛn bɛ Nations Unies kɔnɔ a bɛɛ kelen o kelen n'i ye ambassadeur ka kuma lamɛn bi ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na i kelen o kelen nka i k'i janto Mali ye taabolo 3 min fɔ n'i y'o o bato i n'a bɛ na an bɛ baara kɛ ne bolo da foyi ma tugu n'o y'a sɔrɔ nafolo in a bɔnbɛn kun wɛrɛ t'a la a y'a di i b'a fɔ k'u bɛ k'a di jamana wɛrɛw ma cogo min na u ka maramafɛn san k'u yɛrɛ lakana u k'a di an ka infrastructure jɔ n'a ye u k'a di an ka emploi des jeunes c'est à dire min ye denmisɛnw ka baarako ye ko o sabati n'a ye est-ce que o ka gɛlɛn o kɔfɛ n bɛna n balimakɛ jaabi n balimakɛ ne tɛ baara kɛ ONG la ne bɛ baara kɛ jamana de ye o tɛ ne nakun ye n nakun ye débat politique de ye n b'a dɔn i ye lajɛliw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ ka profil ye mais i ye min ye profil la o ye ne ka baara de ye bari sabula an ye fɛn dɔ faamu ne ye kalan min kɛ o ye pharmacie kalan ye je suis pharmacien ala ye n garisɛgɛ don baara la n bɛ baara kɛ jamana sɛnɛkɛdaw la cikɛda caman togodaw la u bɛ n dɔn o baara o ni politiki tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n tɛ politiki kuma yɛrɛ kɛ n nana débat min na yan nɔ o ye politiki ko débat ye ani Mali yɛrɛ an bɛɛ bɛ Mali de fɛ e b'a fɛ cogo min na anw yɛrɛ b'a fɛ ten bɛɛ ni hakilina don ne peut-être an tɛ ka kuma kelen fɔ mais ne bɛ kɛlɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli walasa min b'i kɔnɔ i k'a fɔ o de y'a diya ye bari sabula n'i ye mɔgɔw da de o bɛ na ni tiɲɛni ye a to bɛɛ ka se ka kuma bɛɛ ni dɔ ka kan kuma la maintenant MINUSMA ko in u ka taali ne bolo n'o y'a sɔrɔ n bɛ segin a kan partenariat ka a jɛlen don ko bɛɛ ŋaniya jɛlen don Mali kanu de b'u la Mali dɛmɛ de b'u la u ka na n'a ye e ye parti ɲɛmaa ye n t'a dɔn i bɛ baara min kɛ mais i bɛ baara min na u ka dɔ fara o baara boloda kan o b'an dɛmɛ o jamana mago bɛ mun na basigi ani baara an ma se ka basigi mun na e ko ko kɛlɛ a ko balimakɛ ko kɛlɛ don u nana sɔrɔ kɛlɛ b'a 12 la kɛlɛ bɛ k'a 12 la kɛ mɔgɔw tora u ka don n'u ka marifa min ɲɔgɔn tɛ Mali bolo u ka don n'o ye o y'a sɔrɔ san 4 kɔfɛ a fɔra ko Mali tɛ se ka marifa san an tɛ se ka kɛlɛkɛminɛ san u ka don n'a ye an kan an b'a kɛ cogo di
an tɛ se k'a san o bɛɛ bɛ se ka kɛ MINUSMA fana nɔ ye non MINUSMA kelen tɛ o parce que i b'a dɔn janfa in bɛ yen nɔ jalakiw caman o tilalen don non n'i y'a ye nin sera maliyɛn dɔw de fana don n'i y'a ye hali mujaw nana don fɛnw nana don ko maliyɛn dɔw de ye marifa ta ka na jamana kama o kɛra o an ko de u k'a to an maliyɛn damaw an ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛnkan sɔrɔ barisabula kɛlɛ ye rapport de force de alhamdulilayi mais e yɛrɛ bolo MINUSMA ma se ka a jɔyɔrɔ fa mun na san 10 in kɔnɔ a fɔra a ye taa nin sira fɛ e yɛrɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔ insuffisance kɛra ko la MINUSMA ka mandat falenna de u nana basigi min na u ma se ka kɛ u nakun fɔlɔ min ma se ka fɔ peut-être o tun ye force d'interposition de entre l'État et les groupes rebelles entre temps an b'o kɔnɔna la dɔw y'a fɔ u ka livre kɔnɔ dɔw y'a fɔ u ka kuma la ni kɛlɛ kun wulila barisabula u ye fɛn tilan fɛn fila ye ne ma fili Jean-Yves Le Drian kun delila k'a fɔ a ka ɲininkali dɔ la ko non ko groupe ye fila ye ko dɔ ye ko ye MNLA ye ko dɔ bɛ ye ko ye Amsardine ye ko mais Amsardine kɔnɔ olu ye terroriste o kan ka kɛlɛ mais Amsardine kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ k'u b'a essayer k'olu bɔ ka n'olu fara MNLA kan c'est à dire que Amsardine ye groupe terroriste ye mɔgɔ dɔw b'o kɔnɔ u b'a essayer k'olu bɔ Amsardine kɔnɔ ka n'olu fara MNLA kan pour que ka CMA créer donc est ce que i bɛ ka fɛn in jateminɛ donc o temps kɔnɔna la MINUSMA ka mandat nana falen barisabula terroriste nana kɛlɛ nana bɔ nord la o kun ye mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ terroriste minnu kun bɛ yen nɔ Barkhane nalen Serval nalen ani Mali armée u ye bunteli kɛ o dɔw janfara mais kɛlɛ nana bɔ yen nɔ k'i déplacer ka na jamana centre la jamana centre o kɛlen MINUSMA ka mandat falenna ka f'u ɲɛna u ka Mali dɛmɛ pour que autorité ka fɛngɛ ani ka centre ka dɛmɛ kɛ o yɔrɔ la mais ko u k'a fɔ u tɛ marifa ci CMA mɔgɔw la an b'o faamu barisabula olu ye maliyɛn dɔw ye an ye maliyɛn dɔw ye c'est à dire que fan fila de kɛra bɛnkan dɔ kɛra o bɛ yen nɔ mais terroristes dun MINUSMA tɛ se avion bɛ MINUSMA bolo a bɛ yeli kɛ sanfɛ a tɛ terroriste tɛmɛtɔ ye mais ko ni dɔ kɛra dɔrɔn u b'a fɔ ko ayi ko avion b'olu bolo olu ye mura ye o bɛ ɲɛfɔ cogo di avion b'e bolo e bɛ se ka mura ye k'a sama k'a zoomer mais ogusagu kɛra ala ka hinɛ tabaw la avion ma se ka ogusagu ye c'est à dire que bɛɛ k'i a kɛ hakili ye dɔrɔn fɛn fila don kɛlɛ u tɛ kɛlɛ kɛ ni dɛmɛ ko don k'u ye dɛmɛ min kɛ u ye baara min di mɔgɔw ma n'o y'a sɔrɔ o ŋaniya jɛlen don u kana n'o nafolo k'a d'a ma an bɛ baara di mɔgɔ kelenw ma. d'accord ayiwa Ismaila Fane MINUSMA halisa a ka tagali ko in na ayiwa n'a fɔra k'a fɔ nin taara nin cogoya la e ɲɛ bi a bɛ se ka fiɲɛ jumɛn don Mali jamana ani diɲɛ keleya tɔnba ka baara ɲɔgɔnyaw la walima Mali bɛ se ka halisa sira jumɛn ta ka se ka kow sigi sen kan min bɛ se ka an ni diɲɛ keleya tɔnba ka baaraw ka a don ɲɔgɔn bolo MINUSMA tagalen kɔfɛ. ok temps jan ka kuma de kana fila politique kana temps jan ka kuma parce que problème bɛ yɔrɔ min na an bɛna mun fɔ an balimaw ye an ka foli b'u ye kosɛbɛ Gawukaw parce que i b'a ye k'a fɔ nin kɛlɛ in wuli 2012 Gawo jeunes ye jɔyɔrɔba de fa kɛlɛ in na an y'u féliciter o la kosɛbɛ u ye hali an minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ n'an bɛ wuli ka jɔ la MINUSMA ko in na Gawo ka jeunes ye kɛlɛ min kɛ 2012 djihadistes kama n bɛ se k'a fɔ Mali région tɛ yen mun y'a kɛ o ye tiɲɛ bon MINUSMA kelen de tilala ka mugu ci o Gawo ka jeunes kelenw na tugun mɔgɔw ɲinɛna o kɔ n ko jeunes tilala ka wuli tuguni ko MINUSMA ka taa ka bɔ yen k'a tɛ ka foyi ɲɛ o ye donc n bɛ mun fɔ c'est pas parce que ko MINUSMA ye projet kɛ a bɛ ka mɔgɔw financer mɔgɔw taara baara la maa si ka laɲini tɛ balawu ka don i ka jamana kɔnɔ dɔ ka balo la o tɛ mɔgɔ si ka laɲini o donc balawu de b'an ka jamana kɔnɔ et que mafia dɔ de talen don k'o don la k'o kɛ jɛkulu tɔn ye ko Nations Unies et que MINUSMA yɛrɛ mun filɛ kɛlɛkɛ cɛ t'u bolo n ko i bɛ i kɛrɛfɛ jamanaw de wele minnu bɛna i dɛmɛ olu de bɛ yɛlɛma ka kɛ casque bleu sur Nations Unies yɛrɛ kɛlɛkɛ cɛ t'a bolo a tɔgɔ la o non maintenant ka n'an balimakɛ ka kuma na Faransi de nana ni MINUSMA ye an dala yan nɔ an bɛ hakili lajigi kɛ an ka président transition président kun b'an kunna wagati Jɔkuna Tarawele n y'o de fɔ kuma daminɛ laɲini kun ye de an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ka na an dɛmɛ n'o ye Sénégal ni Côte d'Ivoire ni Burkina ni Niger ninnu ye u ka na an dɛmɛ an ka jɛ ka terroriste kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'an to la an ye ci bila Faransi ma parce que déjà armes minnu bɛ ninnu bolo a kolo ka girin. n t'i ka kuma tigɛ nin yɔrɔnin na Mali jamana ye i fosi ka bɔ G5 Sahel la o dun fana kun ye jɛkulu ye farafinna tilebiyanfan cɛncɛ ka jamanaw mais est ce que anw fana bɛ se ka to k'an fosi ka bɔ kulu la ka kulu gɛn ka taa kuma bɛɛ a dun fɔ kɔrɔ k'a fɔ jamana si tɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ a kelen na Ismaila Fane. Jalo
Malo ni an da balalen France la G5 na yan fosi ka bɔ a la parce que G5 Sahel troupe mais on est là ne kun kana ka ta o France kelen de b'o financer ala ka ɲinɛ Idriss Déby la a y'a yira k'a fɔ ko financement mun proposera u y'u to k'o sɔrɔ ka sababuya kɛ France n'a a nɔfɛ jɛkuluw ye n'u kana ka an dɛmɛ parce que i b'a dɔn farafinya bɛ nin ka kɛ problème ye diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra farafin jamanaw yɛrɛ tɛ se ka u yɛrɛbakun yɛrɛ dɛmɛ fo an ka aide bɛ ɲini tubabuw de fɛ o de b'a na ni kɔlɔlɔ ye farafin jamanaw kan na guerre tɛ ka ban anw fɛ yen e bolo ɲɛsilen don mɔgɔ ma ko kɛ dɛmɛ wariko la o dun ka business bɛ sɔrɔ guerre de fɛ armement bɛ feere munitions bɛ feere mobile minnu bɛ feere business de don en un mot donc bɛɛ de b'i ta sɔrɔ la tant que puissance b'u ta sɔrɔ la kɛlɛ tɛ se ka ban farafin jamana kɔnɔ donc fo farafin président ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a fɔ il est temps u yɛrɛ k'u bolo don u yɛrɛ kɔrɔ an ka financement ka bɔ anw yɛrɛ la an ka armement n'o ye Mali c'est-à-dire que sous-région bɛɛ an ka se ka an yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ ka budget la an ka armement ka san an yɛrɛ ka budget la i n'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ka mun kɛ nin transition kɔnɔna la sisan an tɛ ka juru ta ka armement san an tɛ ka taa wari fɛn mɔgɔ ka armement san bɛɛ bɛ ka bɔ an ka budget la donc il est temps farafin jamanaw ka se k'o de kɛ cogo min na kɛlɛ ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ si ka laɲini tɛ i ka jamana kɔnɔna la tasuma b'a kɔnɔ k'e balo ka bɔ o kɔnɔ donc an b'o fɔ an balimaw ye depuis MINUSMA ma na u bɛ yen MINUSMA bɛ taa fana u bɛ kɛ tant que Ala bɛ yen u dayirimɛ u tɛ dɛsɛ o la jɔn kana i jigi tigɛ ka bɔ Ala la. mais est-ce que gouvernement kan ka hakili to u la wa. gouvernement hakili b'u la o déjà gouvernement hakili b'u la o. a ka dɔgɔn cakɛda ka tali la Mali kɔnɔ yan maa minnu bɛ ka baara kɛ MINUSMA kɔnɔ maa min hakɛ ka ca. ne ko ka ca bi kosɛbɛ MINUSMA kɔnɔ. MINUSMA i bɛ jama fana jate minɛ. ne ko ONG joli de bɛ Mali kɔnɔ ko maliyɛnw bɛ ka baara k'a kɔnɔ k'a datugura ko maliyɛn kelenw ye baara wɛrɛw sɔrɔ ne ko Ala ye bɛɛ da ka bolokɔni 5 in da est-ce que kelen kelenw don wa mais o bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye mais dɔ bɛ tigɛ ka bɔ a la est-ce que o bɛ bolo bali k'a ka baara kɛ wa donc ne bɛ mun fɔ maaw ye u kana kow ta ni dusu ye parce que an bɛ niveau min na sisan hali bi an ka ministre bɔra télé la k'a fɔ an ka jamana foroba télé la a ko u bɛ kuma na u bɛ ka kow ɲɛsigi maa minnu bɛ yen journalistes bɛ MINUSMA kɔnɔ chauffeurs b'a kɔnɔ vigiles b'a kɔnɔ maintenant maa caman b'a kɔnɔ ni diplôme don olu bɛ se ka baara wɛrɛw sɔrɔ olu ye baara wɛrɛ de bila ka taa MINUSMA la c'est pas parce que k'u tun bɛ chômage la o non u tun bɛ baara la mais u ye baara wɛrɛ de bila ka taa MINUSMA la parce que o condition mun bɛ yen i dun k'a bila i kunna tant que MINUSMA b'i ka jamana kɔnɔ Kasiki-Bilen b'i ka jamana kɔnɔ dis-toi que lafiya tɛ yen wa sɔrɔ min bɛ bɔ fɛnɛ i ka sɔrɔ b'a la jamana ka sɔrɔ b'a la o an ta b'a la o et puis an de bɛ ka MINUSMA lakana fɛnɛ mɔgɔw kana ɲinɛ o fɛnɛ kɔ o bon donc an bɛ mun fɔ dɔrɔn kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ ye jumɛn ye a kana ɲinɛ accord d'Alger in kɔ ko in ye SEMA de ye MINUSMA yɛrɛ nakunba ye SEMA ko de ye MINUSMA nakun tɛ Gawo ko ye a nakun tɛ Bajangara ko ye a nakun tɛ Seware ko ye a nakun de ye ka Balamini ani Kidalikaw ni ɲɔgɔn cɛ an kana se ɲɔgɔn ma wa Kidalika jumɛn wɛrɛ don rebelles n'o ye SEMAw ye banbagaciw MINUSMA nakun kɛra olu de ye c'est à dire ka bari an ni ɲɔgɔn cɛ jɔn fana o daga sigi an da la o ye France kelen fana kun bɛ ka fɔ France kelen de ma fana mais o France kelen de don kɛ c'est à dire o kuma tɛ kɛ nkalon ye o Nations Unies ni France bɛ se ka kɛ kelen cogo di mais France fana jamana Nations Unies ye jɛkulu de ye ni Nations Unies ye jɛkulu ye o jɔn ka veto e ka jamana veto bɛ se ka baara kɛ Nations Unies la Côte d'Ivoire ta b'a kɛ Sénégal ta b'a kɛ jamana min b'a kɛ o pays 5 France bɛ o la e ka porte plume dira jɔn ma k'a sɛbɛn France tɛ yan e ka président m'a fɔ ko k'a minɛ France la wa mais a ma to France kelen de bolo France kelen de bɛ a laɲini kɛ nin kelen in fana na wa donc an kana an yɛrɛ lafili k'an yɛrɛ fili bi na an ka ko in daminɛ ye France ye wa an ka ko in laban ye France ye wa ani France état bɛ ɲɔgɔn autorité de bɛ ɲɔgɔn na français yɛrɛ tɛ dɛ u ka autorité bɛ ka politique mun cɔn kun an farafinw da la surtout a ye pays minnu colonisé ani France de bɛ ɲɔgɔn na wa o kuma in nkalon t'o la fɛnɛ parce que u nana an ye ci de f'u ye k'a fɔ a y'a dɛmɛ sanfɛ kɛlɛ la u nana duguma kɛlɛ minɛ na ka sanfɛ kɛlɛ minɛ na wa maa mun fana ye danfara kɛ ani Kidal cɛ kan ka na don Kidal o ye o Faransi kelen de fana ye wa o Faransi ministre kelen affaires étrangères kelen de tilala ka n'a fɔ tuguni ko MLA sera an ka armée la ko donc ko ka cessez-le-feu kɛ cessez-le-feu de tilala tugun condition de tilala ka imposer o kunna tuguni o condition fana tilala ka imposer an kunna o Faransi kelen fɛ ne ko non tiɲɛ ye politique ye mais n'i ma ɲɛ i bɛ politique kɛ jamana kɔnɔ o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen dɛ donc an ka to jamana ko in na ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ mun fɔ
bɛɛ ka laɲini casque bleu kana se ka jamana kɔnɔ n'a sera ka jamana kɔnɔ i bɛ fɛɛrɛ de kɛ a ka se ka taa ka bɔ yen donc ni de y'a wagati ye u ka taa ka bɔ yen accord min bɛ yen n'a tɛ ka bouger marifa tɛ ka bila DDR tɛ ka respecter an bɛ taga segin ni fɛnw na sisan an n'an balimaw yɛrɛ de bɛna sigi malidenya yɛrɛ kɔnɔ k'a ɲɛfɔ a kɔlɔlɔ a tɛ taa mankan kɔ mankan ye wagati ko fɛnɛ de wa a bɛ ban diɲɛ yɛrɛ sigilen don o de kama. D'accord voilà Ismaila Fane o faamuna Bayisa min ye an ka thème filanan n'o ye k'a fɔ gouvernement bɛ se ka mun kɛ baaraba dɔw kɛra sisan référendum ni ayiwa MINUSMA ka tagaliko fɔra o fana y'a damana baara ye bi ayiwa gouvernement bɛ se k'i ɲɛsin mun ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa nin bɛɛ bɛ se ka don bɛrɛ la Mali kɔnɔna la yan an ka tour de table kelen k'o la an ka sɔrɔ ka jɛmukan kuncɛ. Ok yani n ka i bɛ hakɛ to yani n k'o yɔrɔnin jaabi n bɛ a fɔ n balimakɛ Fane ye k'a fɔ ko MINUSMA nakun ma kɛ MNDLA ye a nakun ma kɛ foyi wɛrɛ a nakun kɛra Mali lakanani de ye an b'o de dɔn TDR min bɔra TDR min nana accord d'Alger la c'est vrai parti politique tɛ Mali la ne yɛrɛ t'a dɔn ko min ko accord d'Alger ko problème t'a kɔnɔna na an bɛɛ jɛna n'o ye k'a fɔ ko accord d'Alger ko k'a bɔ yen a ka to yen c'est vrai a baara daminɛna baara caman kɛra a la mais accord d'Alger bɛ yɔrɔ min na a kɔlɔlɔ ka bon fo k'a dama tɛmɛ anw y'o dɔn an b'o kalama. E dun ɲɛ bɛ accord in yɛrɛ ko la cogo di MINUSMA t'ale o sabu a kun kalifalen b'ale de la kosɛbɛ a lawaleyali MINUSMA sen b'a ko la kosɛbɛ. Oui parce que MINUSMA nana k'a sɔrɔ accord in baara kɛra donc ni accord in baara kɛra ni bɛnkan de ye o bɛnkan in kɔnɔna na MINUSMA nana a dira MINUSMA ma a ka baara kɛ n'a ye MINUSMA m'a ɲini a yɛrɛ o a dira a ma de a ka baara kɛ n'a ye donc ni fɛn min dir'i ma i ka baara kɛ n'a ye diyagoya don i b'o de la travailler sinon o accord in baara la ani ministre Wage u ye dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye caman yɛrɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ et je me souviens fɛn caman kɛra même le président de Malien tout court Ibrahim Jawara o fana ye fɛn caman k'a la u ye dɛmɛ caman ko accord d'Alger na ni MINUSMA talen kɔfɛ accord bɛna kɛ mun ye sisan a yɛrɛ ka jate la a bɛna i n'a fɔ Fane y'a fɔ sigikafɔ de bɛna kɛ walima accord bɛna ye yɛrɛ ka to jɛ bɛna k'a kɔ. Maintenant jamana in bɛ yɔrɔ min na bi anw b'a la k'an yɛrɛ ɲininka anw yɛrɛ ta la ka taabolo foyi de faamu jamana in na bi an bɛ yɔrɔ min na non an ta la ka taabolo faamu parce que ne y'o de fɔ n bɛ mɔgɔw rappeler a la nous sommes politiques et nous sommes démocrates. On taara jamana sɛbɛn ɲini jamana de la k'a fɔ k'an bɛ fanga ɲini anw de ni fanga ɲini ka kan parce que jamana ye sɛbɛn di anw ma o de la bon ni jamana nana minɛ ni militaires ka côté ka politique bila kɛrɛfɛ Jalo an bɛ se ka mun de fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi n'an bɔra tigɛkɔni de bɛ ɲɛsin an ma ko mangonu segukaw ɲuman na ko mangonu donc kuma da ti anw da kuma da t'an da donc min kan ka kɛ a ka kan peut-être Fane bi yan jamana kanu bi yan n balimakɛ fana bi yan Ouattara ka mɔgɔw bi yan Cheikhna Kamara plutôt Malien la nation commune avance NCA d'accord donc olu de bɛ se ka ɲɛfɔ an ye u b'a fɛ ka mun de jira maliyɛnw na an maliyɛnw na u b'a fɛ k'an bila sira jumɛn de kan donc n'u y'o ɲɛfɔ an ye an bɛ se ka baara kɛ ni min ye an fana b'an contenter en tout cas an kɔni sigilen don k'u lajɛ an balima minnu fana bɔra politique la ka taa dɔw taara kɛ activiste ye ka intérêt lajɛ dɔw bolila fana ka taa far'u kan an m'a fɔ mɔgɔ tɛ Fane i bɛ se ka n ka fɔ oui n bɛ tila ka kuma di ma i bɛ mun tugu a la kuma kuncɛ la kuma kuncɛ la ale bi kuma kuncɛ la n bɛ n balimaw wele ale bi minnu n'u ma faamu Ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana in minnu b'a la k'a fɔ ko anw dɔw de ye jamana jugu ye ale bɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma ka militaires fana wele k'a fɔ ko politique mɔgɔ tɛ jamana jugu ye u nana sɔrɔ c'est vrai baara dɔ kɛra fɛn dɔ tiɲɛna kunun bi mɔgɔ nɔ tɛ o ye fɛn dɔ fana dilanna kunun bi mɔgɔ fana nɔ tɛ o la donc ensemble moi je pense que n'an y'a hakililaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jamana in jɔ mais n'i ye politique mɔgɔ k'i jugu ye sini bɛ tila ka s'u ma dɛ. D'accord ayiwa Mamadu Dabo minute kelen ni tila o de b'i bolo. Bɛn ni komi o ye kow taabolo ye ne kɔni hakilina ye min ye sisan nɔ autorités kan k'u ɲɛsin baara min ma bari sabula MINUSMA ko ne bolo o kuma datugura ka ban an bann'o kunna
o ye vraiment autorité n bɛ yen nɔ n'o o sigilen no kalataw kan u k'u banban hali bi u k'u cɛsiri élection min tɛmɛna o tɛmɛna gɛlɛyaba ma y'a la nka mɛ u k'u banban hali bi barisabula gɛlɛya bɛ se ka na kɔfɛ barisabula élection minnu bɛ nalen olu ye député hakɛto olu ye député sigi président sigi maire sigiw ye donc hali bi u k'u cɛsiri ka sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ ka bɛn o kɔfɛ alhamdulilayi o tɛ ne ka fɔ ye o ye MINUSMA yɛrɛ ka sɛbɛn kɔnɔ juin kalo camancɛ la u ye min fɔ u ko jɔn ko ala ko dɔ bɔra attaque la c'est vrai attaque ma ban pewu a ban man di pewu barisabula kɛlɛ sugu min donna an kan a kɛlɛ kɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ mais alhamdulilayi bi in na ni i ye maliyɛn ye bɛɛ surtout ni i bɛ mɔgɔw dɔn kɔfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ka hɔrɔnya seginna ma i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a ma gɛlɛya u b'a fɔ a bɛ ta nka mɛ u b'a fɔ ko jɔn ko ala maliyɛn kɛlen bɛ ka farafin ka yɛrɛma hɔrɔnya segin a ma maliyɛn kɛlen bɛ ka farafin ka danbe segin a ma a kɛ to n bɛ tila sɔɔni o kɔfɛ waati min dir'i ma a bɛ fɛ ka ban awɔ n bɛ tila sɔɔni ne ye dɔ bɔ a la o kɔfɛ n bɛ weleweleda min kɛ hali bi an ka autorités politiki mɔgɔw a mana kɛ maliyɛn o maliyɛn barisabula ne bolo maliyɛn ma fisa maliyɛn ye maliyɛn jugu tɛ yen maliyɛn ɲuman tɛ yen maliyɛnw fɛn kelen de bɛ yen nɔ o y'an bɛɛ jɛ ye n'o y'an faso maliba ye hali bi ala k'a kɛ bɛɛ ŋaniya ka kɛ kelen ka mali in basigi bɛɛ ŋaniya ka kɛ kelen barisabula mɔgɔw b'a fɔ opposition pro transition opposition tɛ transition na o transition ye camancɛ fanga de ye donc o kɔnɔna la bɛɛ kan ka na bɛɛ ka a ka to fɛnɛ bɛɛ ka kuma bɛɛ k'i hakilina fɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ u b'a fɔ tubabukan na ko de la lumière jaillit la vérité n balimakɛ bɛ hakilina dɔ kan ne bɛ hakilina wɛrɛ kan mais c'est son droit moi je suis démocrate bɛɛ kan ka dɔ fɔ mais waati dɔw la fana an k'a dɔn k'a fɔ ni jamana bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ bɛɛ de kan ka kɛ kelen n'an bɛɛ kɛra kelen ka kɛlɛ kɛ a ka ca ala fɛ ala bɛ yɛrɛ bɛ don an kɔkɔrɔ ala b'an dɛmɛ an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la wa n'an bɔra nin gɛlɛya in kɔnɔ ne bolo hɛrɛ in bɛ na wallahi ala de ye masa hɛrɛ in bɛ na jamana in kɔnɔ yan nɔ NCA hakilina y'o de ye NCA ko hali bi maliyɛnw k'u to ɲɔgɔn folo maliyɛnw k'u hakili kɛ kelen ye an ka jɛ an ka kuma ni an ma ɲɔgɔn faamu min na an ka ɲɔgɔn ka numéro ta an ka kuma n terikɛ e hakilina ye mun ye ne hakilina ye a b'a fara ɲɔgɔn kan aw bɛ taa an ka bɔ mɔgɔ ko la ka bɔ yɛrɛ ko dɔrɔn na mɔgɔ ka intérêt ko la ka Mali bila a bɛɛ sanfɛ n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya. Ismaila Fane kuma b'i bolo. N bɛna mun fɔ Jalo comme a ye kuma adressé anw na an kɔni ye mouvement apolitique ye an tɛ politique tɔn ye mais u ka magoniya o bɔr'u yɛrɛ la hali sisan plateau sanfɛ peut-être a b'a dɔn ou bien a t'a dɔn n'a t'a dɔn fana o ye danger ba de politique sira fɛ Mali kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko accord la ko accord dilanna ko ka tila ka na MINUSMA don a la de accord fanga bɛ bin wagati min na accord foyi kun tɛ an ni SEMA ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bunteli la ɲɔgɔn na jusqu'à ce que an ka taa an cogo Kidal maintenant kɛlɛ nana cogo an da la ni bandits armés minnu bɔra Libi ni Sarkozy ye sira fara ka na n'u ye ka n'u cogo an da la jagoya Kidal an ka président Ala ka hinɛ la n'o ye ATT a y'a kuma fɔ yan nɔ frontière t'an ni Libi cɛ maintenant janfa jugu donna an kan ka u cogo an kana jagoya kisɛ bilen o cadre kɔnɔna la ni kɛlɛ nana wuli o kɛlɛ tale ɲɛfɛ de ni Faransi kelen kana dɛmɛ ni fɛnw kɛ an ye o tuma na kasiki bileko kuma o b'a sɔrɔ déjà wele da de kɛra an balimaw ye u ka na an dɛmɛ n ye dugu minnu cité Burkina ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ninnu o de cadre kɔnɔna la résolution nana ta ka congo ka yira k'a fɔ ko ninnu kɛ MINUSMA ye o b'a sɔrɔ MINUSMA tɛ fɔlɔ ni e nana fɔ la sisan ko accord nana dilan ko k'olu wele accord kun tɛ yen fɔlɔ o donc kɛlɛ de tun bɛ yen maintenant ninnu ka weleweleda de kɛra communauté internationale ma ka yira k'a fɔ armée ka dan Kidal comme kɛlɛ daminɛna Kidal le ka jigin o tuma na n'aw bɛ ka yɛlɛ ka na se Kidal o tuma na balamini ka kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ Faransi ka sɔrɔ k'a fɔ la ale b'i fosi o b'a sɔrɔ Faransi assemblée député wulila u ka autorité kama donc ka yira k'a fɔ u ka impôt ni fɛnw tɛ se ka na guerre kɛ nin ko in na u tɛ guerre min ɲɛdɔn o de kama Faransi y'a yira k'a fɔ olu b'u fosi et que Nations Unies yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ donc kasiki bile ka se ka na congo ka balamini kɛ armée ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛ le fait que ko bɛ nin cogo la tan donc ɲinɛ kana ko kɔ n'a b'a dɔn a k'a fɔ jamanadenw ye o de ye politique baara ye n'a t'a dɔn fana c'est très grave parce que déjà i tɛ se ka don politique la jamana ka récépissé ta k'a d'i ma ko histoire k'i bɛ ɲinɛ olu kɔ c'est dangereux bon an ka bɔ o kɔnɔ n bɛ mun fɔ MINUSMA ka tagali ko la jamana
ɲɛmaaw kelen don ka précaution ta bɛ se ka kɛ dakun kelen na dɔrɔn accord ko ni lakana ko ninnu na accord ko ye mun ye ɲɛsin mun ma accord in bɛ réviser de MINUSMA bɛ accord kɔnɔ bi a b'a kɔnɔ sini accord signature bɛ MINUSMA bolonɔ b'a bɛɛ la pour k'a yira Bayisa la k'a fɔ ko accord la MINUSMA yɛrɛ bɛ accord de kɔnɔ minɛ maintenant comme accord tɛ ka lawaleya a tɛ ka taa a tɛ taa ɲɛfɛ a tɛ taa kɔfɛ donc an yɛrɛ y'a ye sisan majɛ bɛ MINUSMA ko la accord kɔnɔ olu k'u fosi k'o bɔ a la nin ko bɛna kɛ an Maliɲɛ damaw yɛrɛ de ka ko ye accord an bɛna réviser fɛn minnu bɛ yen k'a fɔ ko o bɛ ka an degun lakana ko dun la dun i ɲɛ b'a ko la armée bɛna wajibi kisɛ bilen armée kana ka se k'a ka territoire bɛɛ sécuriser o de y'an ka laɲini c'est la raison pour laquelle recrutement bɛ ka kɛ hali ni ye projet de constitution in ta k'a lajɛ article b'a kɔnɔ article b'a jira n'i ma fili 34 article 34 n'i ma fili donc o b'a jira k'a fɔ ni jamana mago sera ka denmisɛnnin sifin fɛn fɛn ma k'a daminɛ san 18 k'a yɛlɛ i bɛ wele o bɛɛ kun de nin ko in ye o parce que an b'a dɔn ko de b'a kɔfɛ donc recrutement bɛ kɛ n'o m'a ɲɛnabɔ yɛrɛ an bɛ volontaire kɛ n'o m'a ɲɛnabɔ yɛrɛ i den bɛ ta n'a sera cɛya la a bɛ don armée la jagoya kisɛ bilen ka taa jamana kumabɔ donc an b'o o phase de kan i tɛ se k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni sacrifice ma kɛ a tɛ se ka sɔrɔ ko jeli ma bɔ dɔ de bɛ to a la dɔ bɛ balo dɔ b'a nafa sɔrɔ an bɛ kɛlɛ min na bi an b'an denw nɛgɛ kɛlɛ la an b'an mɔdenw nɛgɛ kɛlɛ la an yɛrɛ bakun yɛrɛ tɛ donc non merci révolution de i ma jamana si ye ko bɛɛ kɛra ka jamana kɔnɔ kuma ɲɛfɔ la jawu tɛ hali minnu b'a la soi-disant démocrate i ye kɛlɛ de kɛ cogo min na ka se ka lafiya sɔrɔ kɛlɛ de bɛ il faut que Fane k'a faamu c'est très clair waati waliyara devant moi CICB kɔnɔna i tulo b'a la maintenant a bɛna ka min fɔ MINUSMA ka fansi kun t'a la en quelle date i tulo b'a la MINUSMA ka fansi kun t'a la i jɔ sa MINUSMA ka fansi kun t'a la accord taara ka kalifa MINUSMA ma de Ismaila Fane hakili la waati banna waati min dira aw ma a ka hakili la fɔ waati banna i ma se ka min fɔ o kɔnɔna la hakili la waati de waati ye donc jama ko di an b'a bila yan nɔ ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ nin babu kelen ninnu an n'an sigi a kan ka baro kɛ walasa ka se ka faamuya sɔrɔ a la an b'an ka maa welelenw bɛɛ lajɛlen fo Bayisa Kone ale ye parti VNPA Vision Nouvelle pour la démocratie et l'alternance Bayisa an b'i fo Ismaila Fane ale ye mouvement jamana kanu olu ka kuma lasela dɔ don Mamadou Dabou Traoré ale ye secrétaire politique parti NCA Nation Commune Avance an b'i fana fo Mamadou Dabou ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadou Diallo min ye Bokar Traoré Grand B ale bolo kun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamine Kulubali Morlaye Touré ka taa se Musa Haidara ma ni Augustin olu de bɛ ka an ja bila jabarani sanfɛ fo ka taa se bɔlɔlɔw kana ma an balima minnu fana bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne hakili a ye faamuya sɔrɔ kuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ